Foli ni waleɲuman dɔ o bɛ lase Sirifula Jakanso filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Aw bɛ sɔrɔ k'a fɔ la sa ko Mari n'o ye Ala ye ko o ka jɔ sabati k'a wuruki k'a banban k'a to a ma. Sirifula Jakanso don n ko ka lase ale bɛ lase aw ma nin tuma in fɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun. An bɛ wele bila an ka nko karamɔgɔbaw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye walasa a ka dɔn ka fɔ ko ja ko farafina yɛrɛ a bɛ dɔ la sabula wulikajɔw bɛ sen na Europe wulikajɔw bɛ sen na Ameriki wulikajɔw bɛ sen na Asie farafina yɛrɛ fɛnɛ a bɛ wulikajɔ la o fɛnɛ ka dɔn bi an ye wele bila an ka nko karamɔgɔ min ma dɔgɔkun tɛmɛnen aw ye nin ye aw ɲɛkɔrɔ yan nɔ ale tɔgɔ de ye ko karamɔgɔ Sɛkinɛ Kulubali Sɛkinɛ a ye ni jɔ. An jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen an ka baro tun bɛ fɛn min kan o de ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ bɛɛ k'i jija ka se ka nko kalan bɛɛ k'i jija ka se k'a dɔn i yɛrɛ nana tɛmɛ k'a fɔ tuguni ko an yɛrɛ ka tubabu kalan ni arabukan in to yen ko k'an sinsin nko in kan Sɛkinɛ an nana ye n'o kɛra o la tubabukan walima arabukan siyansi lɔngo tɔgɔ minnu b'u kɔnɔ n'o ye siyansi tɔgɔ min b'u kɔnɔ u bɛ mun wele ko terminologie yala anw bɛna o sɔrɔ cogo jumɛn na an ka kan na parce que sa misaliya n'i ye mobili fɔ n'i ye avion fɔ n'i ye moteur fɔ n'i ye machine fɔ olu bɛna yɛlɛma anw ka kan na cogo di est-ce que olu bɛ yen wa anw farafin bɛ nin dɔn wa. Karamɔgɔ ɲininkali ɲɛna i ye ɲininkali minnu kɛ sisan bon n t'a fɔ n k'a bɛ nko kɔnɔ n bɛ na dama dama fɔ mɔgɔw k'o mɛn k'a dɔn kan o kan bɛ yen n'a bɛ fɔ kɛra i yɛrɛ ta ye o a kɛra wali ta ye o kuma min bɛ fɔ a la a bɛɛ bɛ se ka fɔ i yɛrɛ ta la munna i b'a ye fɔlɔ anw ka cɛkɔrɔbaw tubabuw nana ni nɛgɛso ye o y'a sɔrɔ u t'a dɔn mais u y'a ye dɔrɔn ka tɔgɔ d'a la ne yɛrɛ ko tubabu yɛrɛ de ye nɛgɛso tɛ tubabukan ye nɛgɛso y'an yɛrɛ ta ye u y'a ye ka tɔgɔ d'a la tiɲɛ don nɛgɛso voilà parce que pédali o ye n'i bɛ so kan sen bɛ don min kɔnɔ ye bon volant o ye gajuru ye karafe i y'a faamu bon i bɛ sigi so yɛrɛ kɔ min kan n'u ko a ma ko sɛli o y'o fana donc u sina k'a wele bon so o bɛ yen bon nin y'a nɛgɛlama de ye ka sin k'a da la ko nɛgɛso olu ye so min y'u fɛ yan dɛ voilà tubabu de nalen filɛ n'o nɛgɛlama ye voilà o nɛgɛlama ye bon i b'a ye anw de fɛ yan n'anw y'a ye sisan n'anw ye fɛn ye sisan mɔgɔ bolo an b'a ɲininka de ko nin tɔgɔ an tɛ se k'a d'an yɛrɛ ye an n'an ka kalanba in bɛɛ mɛ n'anw y'a ye de an bɛ sin k'a wele a tɔgɔ la an tɛ se k'a da y'a faamu k'a sɔrɔ n'i ko dɔw yɛrɛ ma bi k'u ka daba kɔrɔ f'i ye u bɛ taa ɲini yɔrɔ jan daba sugu jumɛn daba kelen kelen parce que tubabu b'a fɔ ko le daba donc e fana bɛ taa ɲini k'i b'a kɔrɔ ɲini bamanankan na k'a sɔrɔ an yɛrɛ ta de don a fɔcogo t'u bolo i y'a faamu daba o de ye anw ta ye hali courant dɔw y'o kɛ tubabukan ye k'a sɔrɔ o y'an yɛrɛ fana ta ye courant ŋɔnijuru caman ye anw de ta don tubabukan tɛ courant ye bamanankan ye i y'a faamu komi i yɛrɛ ka kuma fɛn tɔgɔw bon minnu bɛ mɔgɔw kabakoya n y'a dɔn a émission yɛrɛ bɛ kɛ Sirifula la u bɛ taa mɔgɔw ɲininka ni fɛn tɔgɔ ni min gagnera cadeau bɛ d'i ma mɔgɔw t'a sɔrɔ i y'a faamu lajɛli bɛ d'i ma a tɛ sɔrɔ ala i y'a ye tiɲɛ don koyi voilà n'i ko o la an bɛna fɔlɔ la wayin o ye gansi ye gansi kelen kelen gansi kelen kelen o ye wayin ye o bɛ wele nko la ko wayin wayin i y'a faamu o ye gansi ye n'an bɔr'o la an bɛna yumɛ la yumɛ ye courant de ye yumɛ o ye courant ye yumɛ bara o ye batiri ye i y'a faamu n'an bɔr'o la an bɛna konyi na o ye tile de ko ye tile tile min bɛ don da la tiɲɛ don walima min bɛ don ordinateur la voilà o ye a ɲi de don i y'a faamu n'o ma don a la a ka gɛlɛn da ka ɲɛ konyi an tun bɛ nin fɔ fɔlɔ la tiɲɛ don mɛkɔn kano o ye konbara ye parce que a bɛ don kon na ka bɛn cɛmancɛ de ma hadamaden bara hakɛ donc ale bɛ wele ko konbara voilà o ye mɛkɔn kano ubiyɛn mɛko degu i y'a faamu parce que o de bɛ don da la ka a jigɛlɛ ubiyɛn k'a sɔgɔ n'an bɔr'o la yarɔ i yɛrɛ ko mɔbili olu tɔgɔ an ka kan na i y'a faamu mɔbili a bɛ wele ko dugukulu
y'a faamu ale kuluna ma wele ko sana kulu voilà sana kulu sina ka wele ko dugukulu parce que ale kuluna maro ji kan fɛnɛ voilà jila kulu o ye yiriman ye dugukulu ye mobili ye a kuluna maro mais ale bɛ boli dugumari donc avion ye pankulu ye ale bɛ pan sanfɛ y'a faamu ou bien sana kulu y'a faamu bon terrain fana o bɛ wele sisikulu ou bien u b'a wele tɔgɔ wɛrɛ fana la min tɛ sisikulu ye o sisikulu ngo ye mun ye voilà sisikulu ye min ye fɔlɔ lɔgɔ de tun bɛ k'ale kɔnɔ k'a boli tiɲɛ don i y'a faamu terrain tun bɛ taa n'o de ye hakiliw de nana baara kɛ sisan k'a b'o la k'a kɛ tajima ninnu ye o tuma a kɛra durunin tɔgɔ ko ye durunin yɛlɛmana ka bɔ duruduru la voilà faransi ka pezo ye i y'a faamu duruduru de tun don fɔlɔ donc hali ni terrain sisi tɛ bɔ sisan voilà a bɛ wele ko tɔgɔ fɔlɔ y'o ye an b'a wele o la parce que an y'a dɔn n'o de ye i y'a faamu teleba o ye ordinateur ye i y'a faamu mais a bɛ n ko mɔgɔw a b'a fɔ ordinateur ma ko telebaga o kɔrɔ teleba kɔrɔ parce que ale ye fɛn de ye subaga b'a ka suya kɛ sufɛ de mais ordinateur b'a ka suya kɛ tile fɛ de donc dɔn ye subaga ye voilà ale ye telebaga ye a b'a ka ko kɛ kɛnɛjalan kan ordinateur filɛ nin ye e bɛ se ka mɔgɔ ka compte ta k'a yɛlɛma i kunna wa i t'a dɔn fana y'a dɔn o ye kabako ye bon ordinateur b'o kɛ o de y'a to an y'a da ale la ale bɔra subaga la a kɛra tilebaga yɛrɛ voilà ale ka jugu ni subaga ye voilà i y'a faamu ale ta ye tilefɛla yɛrɛ de a b'a kɛ bɛɛ ɲɛna i y'a faamu jakan an filɛ o yɛrɛ min kɔnɔ sisan teleso de bɛ wele ko jakan jakan voilà a bɛ ja bɔ a bɛ kumakan bɔ n'i ko ko jabarani o bɛ komi fototalan parce que a bɛ ja de bɔ ka yir'i la kumakan t'a la jabarani de ye appareil de photo ye ale bɛ jaw de bɔ a tɛ kumakan bɔ mais jakan o ye min bɛ ja ni kumakan bɔ voilà n'an k'a ma ko télévision nɛnɛda o ye frigo ye ni frigo kɔni hali n'a dayɛlɛla an b'o ye i kɛrɛfɛ nɛnɛ daga ye donc n'a fɔra tibili daga i y'a faamu donc dɔnni ye nɛnɛ daga ye voilà bon mɛrɛndɛ o ye mɛrɛndɛ bolo an b'o wele ekuru min bɛ kɛ ekuru bulon voilà bulon sisan ka ekuru k'o la sisan voilà o de ye mɛrɛndɛ bolo ye munna yarɔ hadamaden dɔw bɛ yen nɔ girin-girin bɛ sigi u kan kɔrɔ an b'a fɔ ko mɛrɛndɛ bon ekuru nin fana bɔlen don ka kɛ komi wala ɲɔgɔn ka n'i ye kelen sigi i y'a faamu n'o m'a minɛ i bɛ fila sigi voilà mɛrɛndɛ bɔlɔ ale mɛrɛndɛ don mais ale ye kalalama don quoi o ye ekuru ye tonda sala o ye kunkolo de ye parce que kana fi i ka mɔgɔba ma ou bien i masa ko karisa kunkolo i b'a fɔ ko sala de sala ye kunkolo bonyani tɔgɔ de bon Salifu Keyita ka dɔnkili la a b'a fɔ ko Simbo Salaba sala ye kunkolo de ye mais n'i y'a fɔ anw bi mɔgɔ ye bon ni n ko tɛ an yɛrɛ t'a dɔn i y'a faamu sala ye kunkolo bonyani tɔgɔ de ye mɔgɔ ka n'i ka mɔgɔba wele ko karisa kunkolo i b'a fɔ ko a sala i y'a faamu walɛn o ye kulo ye bon walɛn kulo fana bonyani tɔgɔ o de ye ko walɛn n'an bɔr'o la an bɛna dugukulu o kɔrɔ ye an bɔra yɔrɔ min na sisan fari sinfo ninnu bɛɛ bonyali tɔgɔw bɛ yen i ye dɔ de ta o la dɔrɔn k'o fɔ o kɔrɔ ye an b'a mɛn hali wajilikɛlaw da k'a fɔ alakira fa fatura k'a to a ba dɛbɛra i tɛ kɔnɔko kuma mɛn donc bonyali tɔgɔw b'an fɛ yan ka kɔrɔ bon an bɛ kuma dɔ fana fɔ ko denba o fana ye fili ye denba n'i ko denba dɔrɔn o y'i taalen fo fa la denbatigi denbatigi n'i ko denbatigi o y'i taalen fa la i b'a fɔ de ko denba n'i ko denba den filɛ min bolo o de koyo ye i y'a faamu i ko dugukolo i y'a faamu i ko dugukolo n'an bɔr'o la taji yarɔ o ye essence ye bon dɔw ko gasoil fana ma ko tatulu gasoil de ye tatuluma ye i y'a faamu dɔn de ye taji ye i y'a faamu gasoil ye tatulu ye dɔn ye taji ye fungun o ye butigi de ko ye i y'a faamu i n'a fɔ kɔrɔbɔrɔ bitigi ou bien kengeri bitigi u bɛɛ bɛ wele ko fungun
bon sɛbɛnda o ye bureau ko ye sɛbɛnni bɛ kɛ yɔrɔ min na i y'a faamu o de sɛbɛnni ça va fɛn so min dayɛlɛlen bɛ dɔrɔn a bɛna don dɔrɔn foyi tɛ kɛ ni sɛbɛnni ni fɛn tɛ o ye bureau ye o ye bureau ye i y'a faamu sɛbɛnda voilà bɛya o ye démocratie ye démocratie tɔgɔ de ye ko bɛya bɛya awɔ bon fasolaka o bɛ komi n'i ko nationalité n'i ko k'an ka école kalandenw ma bi k'u ka nationalité f'i ye a kuma ka ca dɛ u b'a f'i ye ko jamana jumɛn mɔgɔ fɔlɔ n'o tɛ olu tɛ se k'a fɔ voilà nationalité français nationalité américain i y'a faamu nationalité tantan voilà o de ye fasoden ou bien fasolaka i y'a faamu bon fereke o ye problème de ko ye i y'a ye bon i n'a fɔ kalanyɔrɔ la u b'a d'aw ma sisan ko problème i n'a fɔ u bɛ fɛn ka kunna a bɛ a sigi karisa taara nin yɔrɔ la a ye nin sanni kɛ bɔ wari tɔ kan ka to a bolo joli ye o de bɛ wele ko fereke k'a fereke ka d'aw ma voilà i yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ o de ye programme ye i y'a faamu ɲɛwalan o ye programme ye dɔn ye problème de ye ɲɛwalan de ye programme ye dɔn ye problème ye fereke ɲɛwalan programme sugu jumɛn voilà ɲɛwalan n'a fɔ sisan i b'a fɔ école la ko programme bon ɲɛwalan de ye ka kow kɛ sigi voilà sigi an bɛna nin kɛ yanni midi cɛ i y'a faamu an bɛ nin kɛ yanni seli fana cɛ an bɛ nin kɛ yanni safo cɛ a fɔ k'a y'a ka ko ɲɛwalan dilan wala min kan ka jɔ aw ɲɛ kɔrɔ n'a bɛ baara kɛ n'o ye an ka nin bila ten an b'a fɔ ko ni midi sera an bɛ nin bila wa an b'a fɔ ko ni seli fana sera an bɛ nin bila ka taa dɔ in na wa o de ye ɲɛwalan dilannen ye programme voilà programme de ye ɲɛwalan ye problème yɔrɔ an y'o fɔ ɲɛwalan ye Albert yɔrɔ an bɛ sɛfan de wele ko fan bon fan tɛ sɛfan ye sɛ bɛ min da o tɛ fan ye tɛ fan ye o ye kili de ye n'i ko ko fan o ye sɛ bɛ fan yɛrɛ bila yɔrɔ min na dɛ sɛ bɛ a ka kili bila yɔrɔ min na kili bɛ bila yɔrɔ min na dɛ o de bɛ wele ko fan bon i n'a fɔ Albert o de ye fan yɛrɛ jate ye i y'a faamu fan yɛrɛ kili bɛ da yɔrɔ min bon kili yɛrɛ ye an b'a fɔ bi ko sɛfan fan tɛ kili de don i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ donc Albert de ye fan ye kɛ voilà Albert de ye fan ye sɛ kili bɛ bila min kɔnɔ o de ye fan ye n'u k'a ma ko Albert tubabukan na tafiyɛ o ye yɔrɔ min bɛ kɛ ka tasuma fifa bon fifalan o ye ventilo ye i y'a faamu tafiyɛ ye min bɛ dilan an fɛ yan o ye tafiyɛ ye dɔn o ye fifalan ye an bɔr'o la tumaren o ye air de ko ye tumaren mais munna tumaren voilà munna tumaren yɔrɔ arabu b'a fɔ ko wagati wagati o ye arabukan de ye bon n b'a ye an ka jakan i n'a fɔ ORTM bon n b'a mɛn u da u b'a fɔ ko nɛgɛ kaɲa bon nɛgɛ kaɲa yɛrɛ o sɔrɔla min fɛ yarɔ tubabu de tun b'anw fɛ yan u nanen u ye mɔgɔw denw minɛ diyagoya parce que fɔlɔ u tun bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de don kalan na diyagoya la bon u nana ye dɔ de k'u ma ko vraiment n'an m'a jateminɛ ko avantage tɛ na dɛ ninnu filɛ a bɛna ninnu minɛ k'a b'u don kalan na diyagoya la bon ninnu dun si tɛmɛna u tila ka k'u bɛ fɛn tɔɔrɔ ko k'a kɛ fɛn k'a bɛ kɛ baara ye ko donc u ka den fitinin minnu bɛ yen dɛ a b'olu le minɛ k'u don kalan na donc k'a fɔ ko i bɛ yiri turu bi k'a nafa dun bi o tɛ se ka kɛ n'i y'olu don kalan na san 10 san 20 san 30 olu bɛ k'aw sago i n'a fɔ an filɛ u bolo cogo min na sisan i y'a faamu donc olu donnen kalan na sisan u b'a fɔ min ma récréation bon n'o sera sisan nɛgɛ dɔ bɛ gulon ekɔlisow la u bɛna o gosi voilà n'o gosira o nɛgɛ mankan in dɛ donc u b'a fɔ ko nin ye nɛgɛ kaɲa nin hakɛ in ye sinon an ka fɔli la an ka kan na o de ye ko tumaren tuma kununko i fɔra n kɔ tuma jumɛn voilà e ko i fɔra ne kɔ kununko tuma jumɛn donc tumaren o de ye heure ko ye tumalan o ye montre ye tuma dɔgɔmanin de ye tumaren k'a i n'a fɔ de tuma ye 24 voilà tile kɔnɔ 24 heures k'o tigɛ sisan o fitinin de bɛ wele ko tumaren voilà mais a yɛrɛ bɛ fɛn min na sisan o ye tumalan voilà tumalan o ye montre de mais heure de tɔgɔ ye ko tumaren sisan bon nin dɔ o ye moteur ye moteur voilà moteur parce que ale dilannen don komi ni ladege
ni dɔ adamaden bɛ dumuni kɛ cogo min a fana bɛ k'ale la ten ji bɛ k'i la cogo min ji bɛ k'a la ten donc ale dilannen don i komi ni yɛrɛ bɛ cogo min na donc ale ye nin dɔ de ye mais ni yɛrɛ tɛ o ye moteur ye yɔrɔ an ye fan fɔ Albert an y'o fɔ kisɛkulu kisɛkulu ye chari de ko ye chari o de ye kisɛkulu ye chari kɔnba bari sabula chari kɔnba kɛlɛ bɛ kɛ ni min ye i y'a faamu o de n'a ko chari o ye kisɛkulu de ye parce que ale ma deli k'a mɛn i delila k'a mɛn kɛlɛyɔrɔ la ko chari kisɛ banna o ka gɛlɛn dɛ donc ale bɛ komi kisɛkulu de i y'a faamu bon kan dɔ ja o ye karafɛti de ko ye min bɛ siri mɔgɔ kan na voilà kan dɔ ja u bɛ vɛsi dɔ k'a min i y'a faamu o ye karafɛti de ko ye a b'o wele ko kan dɔ ja a y'a fɛrɛ tubabu mɔ ye sa dɛ ouais bon a bɛɛ b'an ka kan na n'i tɛ min dɔn i b'a dɔnbaga ɲininka kana girin k'a fɔ ko nin tɛ yen i y'a faamu yɔrɔ sisan yɛrɛ ni mɔgɔ ye sɔsɔli wuli k'a jɔ u bɛ ngo karamɔgɔw de yɔrɔ ɲini mais hali o la u tɛ sɔn o ta ma tiɲɛ dun tɛ fila ye i y'a faamu kan dɔ ja in yarɔ i b'a ye anw de fɛ yan farafinna ne yɛrɛ min i siri ten e tɛ jate maa ɲɛnama ye e ka vɛsi don i ka taa anw ka bureau ninnu dɔ labɛn kana kuma dɛ u b'i ɲininka k'e ta ye jumɛn mais e ka taa ni forokɛ ou bien fini wɛrɛ tɛ jate yɛrɛ bon i y'a ye olu ye fini de kɛ ko dɔn ye quoi k'a sɔrɔ e fili de yɔrɔ bɛɛ n'a ko don n'i y'a ye tubabu bɛ vɛsi don dɔwɛrɛ tɛ olu ka yɔrɔ la n'i m'a don nɛnɛ min bɛ yen a tɛ ku jagoya i b'a dɔn i bɛ bɔ i bɛ taa arabu la olu bɛ forokɛya in don forokɛya ko diya ye fana tɛ funteni de b'olu fɛ yen san yɛrɛ sanko kuma tɛ yen forokɛya fɛgɛ voilà i y'a faamu anw y'o fana kɛ silamɛya ye i y'a ye an ye dɔ in kɛ vɛsi kɛ kodɔn ye ka forokɛya kɛ silamɛya ka sɔrɔ u ka yɔrɔ cogoya finiw de don i y'a faamu hali magan fɛn min bɛ don mɔgɔ kunna tan i y'a faamu yarɔ n'i y'o ye mɔgɔ kunna u bɛ ɲininkali kɛ k'i bɔra magan ngɔni voilà ka sɔrɔ ko ka di ne dɛ ka di ye dɛ i b'o kunna fiɲɛ de bɛ ci arabu ninnu fɛ yen donc n'u ye nin don u kunna pour que a kana fiɲɛ kana taga non ni ne y'a ye mɔgɔ min kunna kɔni f'a bɛ kɛ ne ɲɛna ɲɛfɔli ko o ka ni jɔ ka na seli quoi ka sɔrɔ o tɛ a donkun tɛ fila yɛrɛ fiɲɛ de bɛ ci a kana na a taga b'u kunna waati bɛɛ k'a ta taga b'u kunna i n'a fɔ surakaw fana ka jalamugu ko cɛncɛn ko ɲɛ siran yɛrɛ don i y'a faamu sinon t'i n'a fɔ i komi ko wɛrɛ cɛncɛn de b'olu fɛ yen n'i ma jalamugu in siri a cɛncɛn figifigini bɛ wuli a bɛ se fo mɔgɔ hakɛ n'i bɛ cogo dɔ i b'a sama yɛrɛ donc o de la olu fana bɛ jalamugu ni meleke bon an y'o bɛɛ kɛ kodɔn ye diinɛ ko ni fɛn ko ye ka sɔrɔ a n'olu tɛ kelen ye Sɛgɛnɛ yanni i ka bɔ diinɛ ko fan fɛnɛ kɔnɔna na an b'a mɛn an ka moriw caman da k'a fɔ ko aw bɛ ka kuma kuranɛ yɔrɔ kuranɛ dalaminɛlen b'aw bolo bamanankan na n'o ye ngo ye diinɛ kuma ninnu yala k'u lana bamanankan na baraji bɛ sɔrɔ a la wa bon o yɛrɛ baraji o dalilu b'aw bolo o dalilu b'an bolo parce que ala yɛrɛ ko k'a ye kira o kira ci a y'a ci mirindi minnu ma mirindi de ye population ye a y'a ci n'olu ka kan de madarasa kalamɔgɔ yɛrɛ b'o kalama n'a ye min ci fila ma o cira ni filakan ye ni min cira kɔrɔbɔrɔ ma o cira ni kɔrɔbɔrɔkan ye min mana ci min ma o cira n'o kan de bari sabula pour que a bɛ se k'ale ka diinɛ faamu a kɛkun y'o de ye o de la n bɛ se k'a f'i ye n'i ye ngo sɛbɛn kuranɛ sɛbɛn ngo la o nafa yɛrɛ tɛ fɔ ka ban parce que i bɛ ka min fɔ i tulo b'a bɛɛ la i bɛ k'a faamu mais arabu la i b'a fɔ i bɛ jɔ yɔrɔ la f'i ka mɔgɔ ɲininka ou bien i b'o kɛ dɔ ye ten ka tɛmɛ mais o tɛ ngo la i bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la arabu la walima i bɛ se ka miiri k'a kɛ dɔ ye dɔrɔn ka tɛmɛ i y'a faamu i n'a fɔ arabu kalandenw bɛ kuma dɔ fɔ u b'a fɔ ko cibaga yarɔ an b'o kɛ kira de k'a sɔrɔ cibaga tɛ kira ye ayi cibaga tɛ kira ye an bɛ tilen k'o fɔ dɛ ko cibaga o ye fili de ye i b'a mɛn mɔgɔ caman da mais fili kuma don quoi n'i ko cibaga o ye an kuntigi min ye kira yɛrɛ ci dɛ n'o ye ala ye n'an k'a ma ko mari o yɛrɛ de ye cibaga ye kira ye ciden de ye ciden voilà n'i ko cibaga dɔrɔn i bɔlen kira yɛrɛ la
y'a faamu tiɲɛna non a kan ka fɔ an ka kan na voilà bon ni ma fɔ e bɛ taa ni kalan ten bon fili b'i bolo bon i t'a dɔn kosɛbɛ y'a faamu y'a ye ɔ o kɔfɛ sisan n'an bɔra yen tɔrɔsi o ye tubabukan ye an b'o wele de ko mɔnzɔn tadun mɔnzɔn min bɛ kɛ ŋunu fiyɛlaw bolo fɔlɔ u tun b'a minɛ tantɔ ka yeli kɛ n'a ye dibi la hali ŋunu fiyɛla n'a bɛ ka taa ŋunu fiyɛla sisan a b'a minɛ ka bila o ɲɛ ka taa o ye mɔnzɔn ye ou bien kalala yala i y'a faamu a yɛrɛ b'a fɔ ten i y'a faamu o ye mɔnzɔn ye mais mɔnzɔn tadun o ye tɔrɔsi de ko ye parce que mun na kabaden yarɔ o de ye pili ye pili de ye kabaden o min bɛ k'ale kɔnɔ a bɛ pili de wele ko kabaden o kabaden an bɛ pili wele tɛ dɛ an bɛɛ e yɛrɛ b'a wele o la anw tɛ dɛ an bɛɛ de b'a tiɲɛ don parce que voilà an b'a wele ko taa kabaden fila san ka na i y'a faamu kabaden o de ye pili ye bon min bɛ kɛ yumɛn tadun kɔnɔ i y'a faamu yumɛn tadun munna tadun ta min b'ale kɔnɔ a b'o de dun yarɔ dɔ in tatiko kɔnɔ o ye mɔnzɔn ye mais mɔnzɔn tadun o ye kuran min b'a la n'o ye yumɛn ye a b'o sama voilà a b'o de sama ka balo la i y'a faamu ɔ o y'ale fana tɔgɔ ye n b'a ye fana u b'a ɲininkali kɛ mɔgɔw la maa caman bɛ yen o t'a dɔn i y'a faamu bon sandi o ye pɛn de ye min bɛ kɛ ka kun pɛn sandi parce que ka siw kɛɲɛ ɲɔgɔn ma quoi bɛɛ sanga ɲɔgɔn ma i y'a faamu ka dagɛɲɛ ka ɲɛ o de ye sandi ye n'an k'a ma ko pɛn i y'a faamu ɔ golengolen o ye fixe de ko ye juru bɛ min na téléphone juru ma awɔ o ye fixe ye portable o ye tanbolo ye portable voilà min bɛ ta i bolo o bɛ se ka kɛ ordinateur tanbolo ordinateur min bɛ ordinateur portable ye voilà ordinateur portable o bɛ se ka kɛ téléphone ko teleba tanbolo o bɛ se ka wele ko téléphone fɛnɛ ko téléphone portable o bɛ se ka wele ko téléphone teleba gelen tanbolo voilà gelen hali bɛ se ka fɔ ko tanbolo yɛrɛ n'i ko tanbolo a bɛ faamu o ye portable de n'i ko gelen o ye fixe de ye parce que tiɲɛ don dɛ a mankan a b'a fɔ ko gelen voilà bon fɔlɔ ale téléphone kun bɛ ten de i y'a faamu a bɛ o kasikan de kɛ o de la an ka mɔgɔkɔrɔbaw sina ka tɔgɔ dɔw la ko tanbolo i y'a faamu kosɛbɛ kosɛbɛ bon télécommande o ye terun ye télécommande voilà o ye terun ye cogo di terun don e sigilen sisan i bɛ telela la e bɛ se k'a bɔ a nɔ la k'a sɔrɔ i ma gɛrɛ a la o tɛ kɛ o bɛ kɛ voilà Kulubali ni waati banna an ye dalilu sɔrɔ i bolo k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la terminologie n'o ye kuntɔgɔ ninnu ye u bɛ se ka yɛlɛma i n'a fɔ tubabukan taw arabukan taw u bɛ se ka yɛlɛma ka na an ka kan na sabula i y'o dalilu caman yira waati banna an bɛ dugawu kɛ yan ka bi ta kuncɛ yan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ nin fɛn o fɛn filɛ nin bɛ livre sɛbɛnlen bɛ Ngo la aw bolo walima ten tɛ foli laban a bɛɛ bɛ kuranɛ yɛrɛ complet sɛbɛnnen don Ngo la k'a ban pewu ayiwa hadisa joli a bɛɛ sɛbɛnnen don Ngo la n'i donna a kɔnɔ i bɛ se ka caman fɔ madrasa kalanden a tɛ min dɔn dɛ tuma na an n'o ɲini waati banna n bɛ foli laban min kɛ n b'an ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Segu Kulubali ye ale bɛ Konatebugu la kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu ale y'an ka famille bɛɛ la cɛkɔrɔba ye a n'a dɔgɔninw n'a balimamusow n b'u bɛɛ fo ka n ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Maru Kulubali yɛrɛ ye i y'a faamu k'a Kulubali awɔ a n'a dɔgɔninw Mamutu Basaro u ye ninnu n b'u bɛɛ fo ani n kɔrɔkɛ n'o ye Mɔdu ni Burabɛ Kongo ani Solo n ka foli b'u bɛɛ kosɛbɛ kosɛbɛ awa Sirifula Jakanso filɛbagaw jɛmukan nin bɛ jɔ yan bi ka sɔrɔ a tɔw ɲɛfɔli kunba na nka ni Ala sɔnna ma tuma wɛrɛ la ani Sɛkinɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka nin tɔw ɲɛfɔ ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko kuntɔgɔ ninnu bɛ an ka kan na an bɛ jɔ yan nɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ janamɔgɔ ni yɔrɔ surunamɔgɔ k'a fɔ aw ye ko Ala ka dugu ɲuman jɛ aw ni jɔ Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma